CNPM patronat di Mali ale n'a jɛɲɔgɔnw olu ye lajɛrɛ kɛ bi yaasa ka kuma cakɛbɔ ɲi ale ka baaraw timɛ ko ɲuman kan kɛnɛ kan u ye fɛɛrɛbaw tigɛ minnu na kɛ sababu ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ patronat ale baaraw la. Marakakan ale lakodɔnna UNESCO fɛ ɲinan ye o san kelen ye o kama san o san marakaw olu bɛ u ka kan o tɔgɔladon la ɲɛnamaya ka bɛn sɛptanburu kalo tile 25 ma. Ni ne ye bi kunnafoni ye ale bakurubaw ye Advance TV sanfɛ aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bidon kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna toga min na kunnafoni daminɛ la sɔgɔmada in na Conseil national du patronat du Mali ale kɔni ni a jɛɲɔgɔnw olu ye lajɛrɛ dɔ kɛ sɔgɔmada in na yaasa ka kuma patronat ale ka san 5 baaraw kan baara minnu yɛrɛ daminɛna kabi san 2022 n'u bɛ kun cɛ san 2027 baara ninnu laɲini ye ka se ka baarakɛlenw olu jaabiw lajɛ ni ka nataw olu labɛn ka ɲɛ kɛnɛ kan u kumana baarabolo kura kan min bɛna waleya. Musa Dek Bali ale ye CNPM ɲɛmaa ye a bɛ caman ɲɛfɔ ye Astanso ka kuma bara la. CNPM nana ka an b'a fɔ mun ma partenaire technique et financier minnu bɛna Mali dɛmɛ a ka économie la développer an n'u de an ye sigi ka an ye réunion kɛ an ka laɲini ye mun ye pour que Mali économie ka développer an ka se ka baara di an ka denmisɛnninw ma an yo réunion de kɛ avec les PTF an nana kuma min na CNPM la an ye groupe 5 de bila sen kan groupe 1 o kun ye énergie groupe ye groupe 2 o kun ye u b'a fɔ ma infrastructure yɔrɔ siraw ani pɔrtw ani aéroportw groupe 3 o ye an yɛrɛ ka denmisɛnninw u bɛ taa école minnu na u bɛ formation minnu sɔrɔ groupe 4 o ye l'impôt ko parce que jamana kɔnɔ bɛɛ ka kan ka l'impôt sara o de bɛ fanga di gouvernement ma ani groupe 5 o ye ka nin bɛɛ financer n'i bɛ entreprise jɔ fo i ka taa banque la ka juru ta k'i ka entreprise jɔ donc an y'o baara kɛ san 1 an tilala baara mun na an ka recommandation minnu bɛ yen an taara di gouvernement ma an y'a di premier ministre ma an y'a di chef de l'état ma bi an y'a di partenaire technique et financier minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na Mali dɛmɛ k'a ka économie développer an y'o réunion de kɛ sɔgɔmada na pour que an ye baara mun kɛ u ka faamuya u k'an dɛmɛ an ka économie nin développer pour que maliyɛnw yɛrɛ u ka entreprise caman jɔ minnu tɛ maliyɛnw fana u kana Mali la ka entreprise caman jɔ parce que entreprise de bɛ baara di denmisɛnninw ma san o san o denmisɛnnin caman de bɛ bɔ école la u tɛ baara sɔrɔ pour que ka baara sɔrɔ il faut k'an ka entreprise caya. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ diɲɛ seleke 4 ka kuluba n'o ye Organisation des Nations Unies ye ale bilala sen kan ɲinan ye o san 80 ye ka a yira k'a fɔ ko fɛn min ye farafinna ye k'ale sen tɛ kulu in ale ɲɛmaya la yaasa ka se ka yɛlɛma don o waleya in na farafinna ale wulen bɛ ka a jɔ yaasa jɔyɔrɔ 2 ko ka o di a ma kulu in o ɲɛmaya kɔnɔna la Dr Ngolo Jara ale bɛ caman ɲɛfɔ ye Fuseni Sisoko ka kuma bara la. ɲɛ b'a la cogoya min na a ka dɔn k'a fɔ ko farafinna tun bɛ jɔnya dɔ kɔnɔ injustice dɔ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ tagabolo la n'an b'a fɔ olu ma ko mondialisation nin ye walu ye min bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ ko farafinna kan ka a sen don ko kura tuguni mondialisation kɔnɔna na k'a place falen k'a place ɲuman d'a ma place ka sɔrɔ a bolo Conseil de sécurité la décision bɛ ta yɔrɔ min na hali ka ja droit de veto ka d'a ma an b'a dɔn k'a fɔ don na Amérique min ye laméricain jamanaw u y'a fɔ k'u bɛna jamana 2 k'u b'a proposer jamana 2 ka don Conseil de sécurité la alors cakɛda min ye Nations Unies ka cakɛda n'a bɛ kuma kɛlɛ ko ni sécurité ko kan ani olu dilancogo fɛrɛw la alors mais olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn an b'a fɔ fɛn ma ko droit de veto k'o tɛ se ka d'u ma mais n'o o kɛla ni droit de veto ma d'u ma comme u yɛrɛ ka tagali nafa foyi t'a la farafinna kan k'i jiraja de pour que ka don a kɔnɔ walasa ka droit de veto sɔrɔ pour que ka se k'a yɛrɛ bɔ jɔnya kɔnɔ se ka farafinna bɔ jɔnya kɔnɔna na il faut que farafinw ka fara ɲɔgɔn kan de ka kɛ kelen ye i n'a fɔ tubabu farala ɲɔgɔn kan ka OTAN créer cogoya min na i n'a fɔ asiatiques farala ɲɔgɔn kan ka organisation de coopération de Shanghai k'o sigi sen kan tant que an ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la fo fara an kan ɲɔgɔn na ka kɛ n'an b'a fɔ o ma ko panafricanisme yɛrɛ yɛrɛ.
An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jabida kalanso min bɛ kalabankaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko centre de formation Fiɲɛbugu ale ka kalanden 200 bɔɲanko olu tilala kalan na u ka kalaban sɛbɛn o dira sibiri tɛmɛlen na fɛn min kɔni ye ni npogotigini ninnu ye u kalanna farafin jabi ale ni Hindu jabi o dako ɲuman na kalo 3 bɔɲanko anw ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan. K'a kɛ yɛrɛ ye sira don musolakaw kɔrɔ ni ka u bɔ sokɔnɔsigi la o ye musolaka caman ka kɛlɛ ye bibi n'a Mali kɔnɔ. Bololabaara kalanso min bɛ yen nɔ n'ale bɛ wele ko centre de formation Fiɲɛbugu kalabankaw fɛ yen nɔ ale bɛ ka o miirina sira taama ni npogotigininw kalanni ye jabida la. Npogotiginin 200 olu de filɛ nin ye ka kalaban sɛbɛn sɔrɔ. Kalo 3 o kalo 3 promotion dɔ bɛ bɔ denmansaw filɛ nin kuma dɔw la denmisɛnnin ka kalan bɛ tiɲɛ mɔgɔ dɔw bolo ka sababu kɛ musaka ko ye o de kama u kalanni ka di ne ye o la kosɛbɛ n'i bɛ baara kɛ o de ka fisa fɛn bɛɛ mana to cɛw ma a ko ma nɔgɔ ni denmisɛnninw bɛ ne bolo ne yɛrɛ filɛ nin ye bon a ka gɛlɛn ne bolo kosɛbɛ kuma caman na tile yɛrɛ bɛ ne bana anw hamile n'an jɔrɔlen don denw maraliko ni denw ka baarako la bon bi n'an y'a ye a ja lujuratɔ don mais a m'a yɛrɛ to lujura bolo ka jɔn a yɛrɛ la ka dɔ k'a yɛrɛ ye ka tila ka dɔ kɛ denmisɛnninw ye k'u ka se ka bɔ dɛndɛn kɛrɛfɛ la u ka se ka baara dɔ kɛ u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ ta vraiment ne bolo o ye koba ye a ye misali ɲuman ye wa ni dɛmɛ fana ka kan. Ni kalanden ninnu ye u ka nisɔndiya jira ni ka laban k'a fɔ k'u labɛn bɛ u ka denbaya dɛmɛli la ni nin baara in tɔnɔ ye. A bɛ nafaba de lase ne ma n bɛ se ka taa so dɔ dayɛlɛ n yɛrɛ ye ka senɲɛgɛ k'a la n m'a yira bɛɛ la fana ko ne kalanna dɔ de fɛ yen fana senɲɛgɛyɔrɔ la k'u ka wuli ka baara k'u masaw ye u masaw bɛ gɛlɛya kɔnɔ u ka u masaw bɔ gɛlɛya kɔnɔ u sɛgɛnna ten u ka wuli u ka na Aja dɛmɛ Aja bɛ baara min na u k'a dɛmɛ dɔ la. Hali n'o y'a sɔrɔ Aja cɛsirilen don musolakaw ye a y'an ladɔnniya k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ ale kan denmisɛn ninnu kalanni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigiyɔrɔ ko. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la marakakan ale tɔgɔladon o bɛ laɲɛnamaya san o san diɲɛ seleke naani marakaw fɛ sɛptanburu kalo tile 25 don in yɛrɛ ale kolomokarila UNESCO fɛ ni ka kɛ farafinna ale ka farafinnakan filanan ye UNESCO yɛrɛ ale ye min lakodɔn o kama bi fɛn min kɔni ye Mali marakaw ye olu ye u ka kan o tɔgɔladon laɲɛnamaya kayikaw fɛ yen nɔ i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la jaw la cogoya min na. Ni kun ye marakakan ale tɔgɔladon o laɲɛnamayali ye Mali marakaw olu fɛ kayikaw fɛ yen nɔ. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Coupe du Mali handball la san 2024 o baaraw daminɛna kunungo Palais des Sports Salamatu Mayiga kɔnɔna la fɛn min ye kulu 6 ye olu de kɛn bɛ ka u kan bɔ ɲina cɛ kulu 3 ale ni muso kulu 3 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko salon ko kupu taba ko o kɛra sigideka ye ale ni AS Police ye anw ka kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan. Wano ka kɛnɛ tɛmɛnen ko handball kunda jamana walanba n'o ye Coupe du Mali o baaraw fana kundo la o yɛrɛ kun kɔnɔ a dolantan fɔlɔ kun kɛlen n'o ka Kayi cɛbɔ n'o ye sigideka ye ale ni centre Mayiga base CMB kɔda ɲɔgɔn na musolakaw ta fanfɛla la n'a ni ɲɔgɔn sɔrɔ in ta k'a la an b'a ye k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan bɔko fɔlɔ wagatiw la sigi bɛna sebagaya sɔrɔ 9-7 sɛngɛlafiɲɛbɔ tɛmɛnen CMB ale ni doncogo bɛ ɲɛ kosɛbɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na u bɛ bagabagali caman kɛ ka ɲɛsin Kayi cɛbɔ ma nka o bɛɛ n'a ta sigi b'i jɔ i jɔyɔrɔ la u bɛna sebagaya ɲɛnama sɔrɔ 22-16 denmisɛnnin équipe de don ne bolo a ɲana parce que u n'u filanw tɛ ka jouer quoi dans les jours à venir an bɛ ka baara de kɛ pour que an bɛ se ka ko dɔ kɛ an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn nisɔndiya dɔrɔn de don championnat tɛmɛra an kɛra vice championw ye donc an nana pour essayer encore ka baara kɛ tuguni n'an sera ka taa Coupe du Mali finale la olu tɛmɛnen kɔ maaw kun sigilen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ n'o kun bɛ tali kɛ cɛw fana ka dolantan bɔko fɔlɔ kan o kun bɛna sigideka ye n'ale yɛrɛ ye jɔnjɔn tabaga an bɛ wagati minɛ ko sisan o ni centre omnisport de Lafiyabugu kɔda ɲɔgɔn na n'an ko ma COL o ɲɔgɔn sɔrɔ fana bɛ jija kosɛbɛ jɛkulu fila bɛɛ b'u seko n'u damayira kɛ cogo min na o bɛ se ka sebaga sɔrɔ sɛngɛlafiɲɛbɔ bɛ kɛ 14 ani 10 nka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na sigideka b'a yira k'a fɔ ale nakun y'a ka jɔnjɔn makarali ye halisa o bɛna sebaga sɔrɔ 27 23 ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛ de degeden karamɔgɔ y'u hakilinata d'a ma. Bon mun ɲana an bolo wurada in na denmisɛnninw collectif de ɲana an bolo quoi u sera ni ɲɔgɔn ye o de ɲana an bolo. An ka laɲini ka segin n'an ka jɔnjɔn ye dɔrɔn o de an ka laɲini n'Ala ni kira sɔnna ma. An ka bɔko fɔlɔ la n'i y'a ye an buruna an ka gardien ani an ka défense de ma marché nin na. M'a ye n'an bɛna an ka laɲini ye ka gagner voilà min b'a ɲɛ an b'a essayer k'o dilan pour que o ka se ka ɲɛ.
ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko coupe du mali de handball n'o baara min kun don la kunu a bɛ to sen na fɔ septembre kalo tile 29 san 2024 palais de sport Salamatu Mayiga la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Jime Jawara n'ale yɛrɛ ye IB Group ɲɛmaaba ale kɔrɔkɛ ye k'ale tanyara kunungo ka lajɛbaw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Jime Jawara ye k'ale ka janajaw o bolondan bɛ sini nɛgɛ kaɲa 10 o waati hippodrome na Bamakɔkaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka badabada dali nɔgɔya Jime ale ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasabaw ye jabarani ko la Ala ka Mali lakana.